Ni ye dalu miye diya ala ye bana do bla fasa ani kolo ni ɲɔgɔn ube ala ye bana do bla donc kono barala ye jinatige bana be fura be ka mase ka ke akira dabali bana ye wa akira jina bala ye wa akira bana sidon bali ye wa akira jolla bana ye wa mana ke bana wo bana ye ka bana inta ka bika pepe ki demisenia ki kura ya bana min kofe ni bana ta kofe ni saya bana te ni ye ninge ale bi furake de bana in kofe bana wɛrɛ ti minɛ de bana wɛrɛ ti si la tuguni ni bana fɛn fɛn y'i minɛ bana in kofe n'a ma sɔn ka taa o ye saya bana dɔrɔn de minnu dalu de d'i ma san ni bala ju sara ka den minnu to ye i b'olu den fitinin ninnu de tɔmɔ ni y'o den fitinin ninnu tɔmɔ i bɛna n'o den fitinin ninnu de k'o den fitininw kɛ kolon kɔnɔ k'u susu ni y'o susu i bɛ salatili fati seve 11 ebe salatili fati seve 11 ni ye salatili fati seve 11 dɔgɔkun tile 7 dongo do ibina ibi salatili fati seve 11 ni ya seve 11 ibo nasi ndeke nasi fitini ye ka nasi yelema ka fara bara fitini munu yususu ka fara ka kususu ka nasi nkala kususu ni ɲɔgɔn ye ka di ɲini di ne di ɲini eka di ni salatili fati nasi ni ewa bara fitini munukumu iyo boy ko fara ɲɔgɔn ka iko ɲagami ɲɔgɔn na ka salatili fati kala ibe ka ɲagami ɲɔgɔn na ka salatili fati kala fo ka se sinya 11 ma tuguni ibe ka ɲagami ɲɔgɔn na ni kilalo la ibe mun de kɛ sisan ibe mun kɛ ibe kila ka afen nunu ibe kila ka moro de ku ke fitini ni ku moro o bi se ka placer cogo mina ka placer cogo min ibo moro mais ni ya moro ibi jija ni ya moro ka se sinya 11 ma bi ibajo bi fo sini de bi do wore moro comme ni ya moro ka a ke fitini ye ku sigi ni ye 11 soro bi doro ibajo ibi sinin kono sinin tuguni ibi 11 ke fo ka se a dɔgɔkun tile 7 ma donc sisan ni ye dɔgɔkun tile 7 sɔrɔ a bɛɛ la sisan i b'o olu de fara ɲɔgɔn kan ni y'olu fara ɲɔgɔn kan i bɛ tila ka salatili fati nasi bɔ tuguni dɔgɔkun tile 7 in kɔnɔ dongo do tuguni i b'a kɛ siɲɛ 11 ni y'a kɛ siɲɛ 11 mɔgɔ min n'a ka mangɛnɛ k'ale diɲɛ fura bɛɛ kɛ a ma sɔn i bɛ nasi in d'a ma a bɛ nasi ni di de ɲagami ɲɔgɔn na ni ala ye diɲɛ dongo do da sɔgɔma joona fɛ n'a wulila a ma fɛn dun fɔlɔ a bɛ di de kɛ bɔlinin kɔnɔ ka nasi ɲagama la ka di min ni ye di min i ye fura min molo fɛngɛ ka moro sisan k'u kɛ fitinin ye i b'o kelen ta i bɛ don ɲɛgɛn na i b'a place yɛrɛ la n'i y'a place yɛrɛ la e ka heure 1 heure 2 kɔnɔ ta fɛn fɛn b'i kɔnɔ ni fɛn jugu don a bɛ bɔ n'a ye sansan fɛn fɛn bɛ fasa ni joliw cɛ sisan a b'o fana bɛɛ kɛlɛ sisan a kɛra dabali o a kɛra diɲɛ fɛn o fɛn a b'o bɛɛ kɛlɛ sisan ka bɔ n'a ye e kuma in faamu n'i y'a dɔn sawapaw fana na i ye nasi min bɔ i bɛ nasi ni di ɲagami ɲɔgɔn na ka mun i farikolo bɛɛ la ka daminɛ i kunkolo fo ka di si sen tɛgɛ ma ka mun a bɛɛ la n'i y'a mun a bɛɛ la i bɛna dɔn ko ala ye kami ɲɛgɛn min bɛ ka min fɔ kunfɛ mɔgɔ tɛ dɛ ne ma fɔ i kalan kuranɛ kɔ n y'o de kalan n b'o de dɔn nin ye bana sidɔnbali bɛɛ diɲɛ kɔnɔ a fura ye i bɛ fɛn fɛn miiri ni bana don n'i y'a bɛɛ fura de ye k'a d'i ma dakuruɲa kelen tɛrɛmɛli tɛ min na kanubagaw n b'aw fɔ message kunkurunin k'a f'aw ye n y'a f'aw ye n ko za wagati an y'an kale mɔgɔw ye k'an b'a k'u ye kalo kelen in kɔnɔna la an y'a fɔ an ko fɛn min bɛ kɛ 1,000,000 za wagati kolonkisɛ ale min bɛ maa kɛ banaba ye banaba n'ale b'i k'a ye ni dɔrɔmɛ t'i kun i bɛ za wagati kolonkisɛ min b'a la n'i bɛ kɛ wari caman tigi ye ni wari cayar'i kun n'i b'ale min kɛ ale b'i k'i ka wari caya ne ɲɛna waritigiya dan kun ye milliardaire ye ja waritigiya dɔ bɛ milliardaire sanfɛ ne y'o don Dubayi jamana de kan
o ne odo Dubai jamana de ka parce que ne na arabu anye deba ke za wakati ka nya do ja wartigiya dante milliardaire ye ne nyana wartigiya be da milliardaire de ma ja fenwore bo fana sanfe ne odo arabu de bolo nyo do arabu de fe. Donc oye message ka fawye za wakati kolongise mi namba baraka adamade unke bana baye ni kalo inde lambe jigini ke notale barate jigi million kelen duguma ambale ke million kelen million fla million saba million nande note mugo minku antake ma nyankale ango kalo kele ngona lambe na ke amina mugo damado utala pour que ka hine ulula me ma hake de bala video follow anyake o video follow ma nyake video follow in lisi bana pew moko chayara anku nyafu ya anku kujo anga doke bara la follow na ye doke bara la ni moko kanga ta message kurake bo kaira moko la ne message kura tuguni kaira ko moko hake munun kanka ta tuguni toko 7 daminana emi moko bala o iban wele akra mogo ne mogo bala ne mogo ba ni haketa indela million kelen ta we wa keme million flata we million kelen million sabata we million fly million nanta we million saba million duruta we million nani amena jigini kala okove amunumbe ko danfen fla bana nyogona ku kala nyogona ningo gate ninfe amidu so kile mordo amunu papier taubolo Faransi jamana kan Ameriki jamana kan États-Unis jamana kan mbena fendo glan papier tigu kama kaloina fendo mena glan papier tigu kama munu magobe papier la ala beson danfe na keriye ala te son ka kile keme soro few ki magobe nazara ka 7 de la ko ala man nazara mine ka dima ka 7 dima ala te so oma ay ala te so donc ola ni message kungurni ka di auma ni ala sonama aya jija aka abonné pagina aba abonné pagina pour que amiruzo ka message fenve beteme aka senga soro aya abonné pagina donc ola amba ufo ka wali nyumando abatege korota o amiruzo be na duwauke duwawu mi mena ke ntana ke nkelenye mena ke ninka no moga wane jiabe ale mintene fe oni mago nyana amiruso koso ame o mebe ke amiruso fe donc amba nyin ala fe ya rabbi ambe min fe ala ko dama ambe sira minya ala kan kisama ambe min fe ala ko dama ambe sira minya ala kan kisama parce que jinya yo fla doronde ala ko ke kira muhammadu koso akoke amfana mbawu koso akoke segne ahmada hamahullah koso akoke muhammad shirifi koso akoke segne ahmada hamahullah denge muhammad uldu segne uldu hamahullah shirifi allah men shigilendo nyoro alaka ke koso alaka ke ashidi sherif usman madani haidara ya bani koso alaka oke ya rabbi wal jumunu beddugo koloka ani munu beddugo kolo jukoro ani munu ntanyana ani munu beddugo kolo ka hali sisa nu ni beddugo kolo inga nube baraka alaka ko koso hami munu bana alaka gira ya rabbi alaka oke alaka oke salli ala muhammadil mustafa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu anchi